Koni age mele atara berekene nyinina ala de bintu ninta iga ni den kisi ga bone kono si ala rabna ya panema wa si ala rabna ya panema Bintu, c'est fou tenir à doki. On bolo jamais à la télé. Bintu. Il mouillum kene, il sabalim kene Bintu, ne va ni à la fête. Allahi, on a sur ma donné quoi. Eh mais Bintu, bori jigi goro. Eh Allah, ma ni fait. Ton amour. Eh Bintu Sarah. Kana mo yung mesi gore la kwa sera dipo. Ah? Qu'est-ce que c'est? Bintu Sarah. Bintu masare. Bintu Masara. Ik mesi gore. Bintu Masara. Asra. Wala tahu lah. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Maman. On vient avec maman faire sur le magasin. Maman. Gaoussou tis, t'es miri me ka kuma ina sa. Ne de ne te galon fi nyana. Maman. Yɛrɛ b'a bɛɛ kalama kaban. Maram ye hɛrɛ mun kɛ ne ye. Maram donna ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Wagati min na mɔgɔw bɛɛ kun bana ne la i b'o dɔn. M'o kalama I ye caman fɔ ɲɛna. Maman o kɔnɔna la caman kɛra n yɛrɛ ɲɛna. N'a fɔra ko Maram ye sɛgɛnw kɛ ne nɔfɛ ka tila k'i ban diɲɛ cɛw bɛɛ la. Cɛ dɔw yɛrɛ kun bɔra Maram nɔfɛ furu la ko Ablo. N t'a dɔn ni n da ko kisa in na ka di ye. Maman Ablo ye nafolotigi de. Nafolotigiba de kun don. Mais Maram y'i ban k'ale t'o fɛ furu la k'a bɛ ne Gaoussou ni n ka fantanya k'ale b'o de fɛ. K'ale bɛ ne de fɛ. K'a bɛ sa n'o hɔrɔnya ye, k'a bɛ sa n'o ladiriya ye, k'a bɛ sa n'o kangalentigiya ye. Ne nana bana. Kana degun sɔrɔ. Maman. N'a fɔra ko wagati la ni ne kɔfilɛ ni ne ɲɛfɛ ne tɛ mɔgɔ si ye, n tɛ teri ye, n tɛ balima ye, n tɛ fa ye, n tɛ ba ye. I b'a kɛ to dɛ. Mais mɔgɔ si tun tɛ ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ wagati la. Fo n'a kɛra n furumuso ye n'o ye Maram ye. Kulubali. Ina ga to wuli sa wuli na ni fry. Wuli. Furna. Awo, na ni fry wuli. Wuli, ba sa na. Ikhleba. Furna, furna ni ya fi. Ngala.
Kana bisi sa, kana bisi. Ayi kana bisi ni ma ba ni ko ne ma ko ni kira la doro ki bi yere soro. Madame Abelantime. Nya do dimi ma do dimi mi kan wati na wallahi. Madame. Kana to kasi sa kulbali ne afinya na ni kana to ji nyela amma ne ma. Ha? Madame. Ni dewi sala kama. Madame. Madame ni bana ine singa sa. Fembe ala la jarabi desa. Madame. Ha? Madame ni bana ine singa sa. Au double sa fembe ala la jarabi desa kulbali. Madame yo do ni ne miri. Ni asa plan ko resisa ni bana kelen no gani gani na ba ko pejo. Kulbali. Tese ka barake ble. Au double sa. Ana dube ikele ni ko na madame. Mene kan wo kedo. Nde mangene jonde bake. Fen be ala la jarabi di. Madame, tiens là. Na so no hake be furgani so ni joga che. Ganda e ga hake ya dafa. Kana nunu fo sa. Ya dafa de. Ato ya kene ya folo sa mi tele ala kam. Ala ka bo. Ne ko ni ne jene de ma wallahi. Furu nyoma la njeri ma Mariam. Ndobora dimila. Afsara kusube. Ndobe ga bwala. Iya, afsara. Ante ni franc to ni black refe. Ha? Madame iba no ne. Sa. Ne ga mala ka fina sino. Tomo ya mun la tukuni. Kulubali. Madame. Comment pas bin sigide la tama. Comment venale? Fa ijo mi ta kana sisa. Ya me. Mes amis. Mi ta bon ko so fe ni duli so eno. John Bidwa. Awo. Mi ta bo bindu fe no. Se do ni fene bali. Wakati dɔw yɛrɛ nana se ne kɛlen ka nafolo sɔrɔ Mariam nana bɔ a kalama ko ne bɛ k'ale janfa ni sunkuru dɔ ye ko Mira o tun y'ale yɛrɛ tɔgɔma ye nka o bɛɛ n'a ta Mariam ma sɔn ka a ma ne labila a yafara ne ma n'a fɔra ko bi ne ko Mariam to yen nɔ ale yɛrɛ bɛ nin bana min na n k'ale y'a sɔrɔ ne de nɔfɛ ne ye gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ kaso la walasa ne ka se ka bila ale taara nin ko ninnu kɛ ni ne nana ale to yen nɔ k'ale labila bi ka taa muso wɛrɛ ta ko ka da kan k'ale n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ne bɛna n bɛ n da mɛ n tɛ sunɔgɔ dɛ. N'i ka kuma mɛn Gawusu. N'i sera ka n faamu a bɛ diya n ye kojugu. Awɔ n'i ka kuma mɛn mais an tɛ se ka to ten tɔ n'an tora ten a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. N'a fɔra ne ka fini ko n yɛrɛ ye tuguni ka tila ka minɛn ko. Mun de y'a f'i ɲɛna mama e ye ne ba de n y'a f'i ɲɛna cogo min na finiko ko kɔni o to yen nɔ n bɛna finiko machine san n bɛ finiko machine ɲuman san ye n bɛ tila ka baarakɛla hali ni k'o bila baarakɛla naani n b'a bɛɛ ta ye u b'i ka baara misɛnmaninw kɛ dɔrɔn mama sabali muso furakun. Ayi ne kɔni bɛ fɛ k'an buramuso de ye dɛ tiɲɛ ka di Ala ye n bɛ fɛ k'an buramuso ye Gawusu n y'a fɔ cogo min na n tɛna n ka kuma wuli ka bɔ o la dɛ. Mama sabali sa e yɛrɛ b'a kalama Mariam ye kanu cogo min na. Surɔ e yɛrɛ ye min kɛ nin ye e tilala ka Fanta ka minɛn ta k'a d'a ma Gawusu o kelen ni ma diya n ye dɛ. Ayi mama i b'a dɔn ale ka ko filɛ nin ye buramuso ka ko dɔw man di ne ye ale bɛ to décision na dɔrɔn a bɛ girin ka décision falen e bɛ se ka nin faamu cogo di ale ni ne fila bɛɛ tun bɛ ka hakilina kelen de fɔ ale girinna kan non a to yen ale ka taa cɛ fɛ ale fana tun ye dɔ kɛ yan koyi a tun ye dɔ kɛ yan dɛ sisan nɔ ni ale tɛna fara a denmuso kan n'o ye Mariam ye n'ale ma Mariam to yen dɔwɛrɛ kama a kan ka to yen nɔ wolo tin kama est ce que ale kan ka fara e kan ka fɔ ko ne ka muso wɛrɛ fara n'a sɔrɔ Mariam ale ye ne faamuya o e de ma ne faamuya e yɛrɛ de hinɛ bɛ ne la Gawusu n bɛ ka nin bɛɛ kɛ e yɛrɛ de kama. Non mama sabali ne bɛ fɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la donc s'il te plaît non nin ko in to yen non nin ko to yen ne b'i deli yɛrɛ de. a deli dabila sa mama sabali nin ko to yen nɔ a y'a mɛn. Gawusu n'i banna n ka deli ma a don an ma kɛ kɛlɛ ye dɛ n'i banna n ka deli ma jari a ma jɛ n'i banna ne yɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ furu ka na dɛ awɔ dɛ ne bɛ dɔ wɛrɛ furu ka na n'a ye dɛ. Allah a fɔ ne bɛna to nin dimi bolo tan to yɛrɛ foyi tɛ ne Bintu la bilen ne yɛrɛ tɛ foyi ɲini Ala fɛ bilen Ala den in kisi dɔrɔn hali ni ne Bintu bɛ taa ɲa ne kana balo bilen ne tɛ se ka foyi de k'u yɛrɛ ye bilen
dɛmɛbaga foyi tɛ ne Bintu la sigiɲɔgɔn foyi tɛ yan nɔ mun bɛ ka ne dɛmɛ n'a bɔra muso kelen na to foyi tɛ ne la muso kelen yɛrɛ fana ye Ala minɛ depuis kuma jumɛn o kun bɛ ɲɛ ne ma o balila ka tunu a taara san wa a taara dugu ne t'o dɔn Tima minim fana kun bɛ ne kɔrɔ ko Tima ka na ne dɛmɛ n'o taara k'a bɛ taa dɛmɛ ɲini dugu wɛrɛ la o dɛsɛra ka na da tɛ ne Bintu ye sigi tɛ n ye ne tɛ se ka foyi de kɛ n yɛrɛ Ala den kisi dɔrɔn hali ni bɛ ne Bintu ni ne ta den kisi dɔrɔn hali ni ne Bintu ma balo Ala ja nafa tɛ juguya la hali ne Bintu dala dumuni o bɛɛ ka gɛlɛn ne ma ja juguya tɔnɔ ye nin ne Mali kono ya wakati mina fama jugu tumewili kukase polise taunka wakati kele na tangara tumewili abeta funyana kukafanta abechila abefanta unka chila suma abefanta untemoka kele la masa alagama Bon soldier, Dio cheba inde saya manjumara fata ukumanda tijani tangara madame. Bintu, comment c'est? Vachité. Kakario. Aya majukuya. Bintu. Nama ki man bashi ne sigi man. Bintu ali ka ta ka siri se ko. Atene mare mbulo. Ne kuna ni fe ya ni me se ka balu dumuni do ni so yi fe an. Meta na iso. Donc, Awo. tu na to kuma nyama. Bintu. Abi ya tele ni era male. Ima so ini. Ama ba fo. Ntigile mega maso era lo kono. Shima tonta ni kanga sa te asuto ina. Dem sen mu fene ga kursu bi. Tima era ga anniversaire jeudi matin. Kama uwe orogudola woro wira lita fusa senga teke. Mun ko la folo de. Bintu le kan to lu shima sa. Ne kama dumuni don ni ma mi se ka ta o bintu ko na. O deta no be to ino. Nyama era de don jigi poro. Ne ga kuma fa mu mara. Atini. Ala ni ne Bintu ye miiri k'a fɔ ko mɔgɔ ka juguya hali jugu ma kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛna juguya i balima ma nafa foyi tɛ juguya la nimisa kɔ Bintu. Ne yɛrɛ ka kuma hali ta ka se sɛ wɔrɔ tɛ Ni deli a kɛ Ala kama n ye ɲɔngiri kɔrɔ. A kɛ balimaya kama ni deli yɛrɛ de a kɛ Ala kama. mara balimaya in ka gɛlɛn koyi nka a tɛ ne yɛrɛ bolo ye sɔni e bɛ taa furu in na ne Bintu m'a fɔ e ɲɛna ne ka sigi a bulon kun furu la n k'o da ka di la kɔngɔ tɛ minɔgɔ tɛ fɛrɛbɔ tɛ a bulon kun y'o bɛɛ ban e ye Mariam mais e de y'i garaki ko fasa jarabi fo Gawusu fɛ furu la a tɛ ne yan i bɛ si ka toli kɔnte bi a tɛ n bolo Bintu. Balimaya kɔnɔ e sɔnna k'ale jigi tigɛ ni tɔgɔ in na ta. I yɛrɛ de y'i jigi tigɛ dɛ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ jigi tigɛ n'i kun sɔnna a bulon ka furu la ka sɔn ne Bintu ka fɔta la a tun tɛ se nin ma N'i ka kuma mɛn. ka juguya i yɛrɛ kuma o de kɛra ne Bintu ta ye a man tɔɔrɔ E ma min faamuya jɔn da kan ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye dɛ. daga in cɛ daga ka kɔrɔ n'i yɛrɛ mɛ mɔgɔ i b'i nakan fɛnɛ cɛ i yɛrɛ ma ne tun sɔnna ne ka fɔta ma a tun tɛ se nin ma an bɛ ko bɛɛ da Ala kun a dɔw y'an yɛrɛ nɔ ye Bintu m'i deli Ala kama olu bɛɛ to yen nɔ. Fɛn min kɛra o kɛra ka ban m'i deli Ala kama. Balo di yan nɔ san ka taa dumuni kɛ. e m'a fɔ k'e jarabi de ya k'e den de bɛ Gawusu de fɛ yan ta jarabi b'i fa n'i tun sɔnna a bulon ka furu la a tun tɛ se nin ma ta jarabi b'i fa a tɛ n bolo N'i ka kuma mɛn. Balimaya kɔnɔ nin fɛnɛ b'a kɔnɔ. i yɛrɛ de nɔ don awɔ I ni ce ni baraji. se Ala k'i yɛrɛ sa
Il sola bloa pour la réticence, non. Là, il s'est négocié. T'es mon camion, malgré que j'ai la vie, la vie, non. T'as tolé, il était côté. Koni age mele atara bere kene nyinina ala ne bintu nita iga ni den kisi ga bone kono ne bintu te foi fe jena tiga ina bile den kisi dora ala ne bintu ne nindi ema ala ne bageto woti ay ne ko listen. Apa itu ne bintu bolo? Ibu kami nyuma ke orang nyuma kere, nyuma serai nyuma ni. Ni juga make. Iya ibu tonoi. Dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Toujours là, pour nous, tu ne fais jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Ah, Bijou la vedette. On te remercie, si forte, si belle, si forte. Typhoon te remercie. Tu es notre ange, Bijou la vedette. notre mère de cœur. La mère de Adou et Maga. Dans chaque sourire, on sent ta ferveur. Merci. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci d'être avec nous ici. Ma Ibrahim, Abdou les Baba derrière toi. On avance tous ensemble, unis à jamais. Dans la douleur et la joie, tu es notre choix. Chaque jour, on célèbre l'amour que tu me donnes. Papa et bateau m'en veille, fier de toi. Dans le ciel il sourit, ne te quitte pas. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Oumou, notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci, grande sœur, pour ta lumière. Pour notre amour, éternelle prière. Pour notre fort, éternel d'apprécier. Dans vos joies, notre amour, éternelle prière. Spéciale dédicace à Oumou Bijou Diomandé, la mère adoptive de Mohamed Diomandé.